السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قرآن تفسير قرآن دكور يو كبين وبين قال كورا كورن دو أكرو قرآن سورة تلندورنا سورة الهجر سورة تلندورنا نفهم سورة الهجر. الآية المغا مغنانا جوكرا مغندورنا دلا عمنا دمنا مغنانا نكتا إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم. ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون والجان خلقناه من قبل من نار السموم. وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين. قال يا إبليس ما لك ألا تكون من الساجدين؟ قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون. قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين. قال ربي فأنظرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم. قال ربي بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. قال هذا صراط علي مستقيم إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين. وإن جهنم لموعدهم أجمعين لها 7 أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم. إن المتقين في جنات وعيون ادخلوها بسلام آمنين. ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين لا يمسهم فيها نصب وما هم فيها بمخرجين. نبي عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. ونبئهم عن ضيف إبراهيم إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون. قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم. قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون؟ قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانتين. قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون. قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين إلا آل لوط إنا لمنجوهم أجمعين إلا امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين. فلما جاء آل لوط المرسلون قال إنكم قوم منكرون
قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون وأتيناك بالحق وإنا لصادقون فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين. الحمد لله ثم الحمد لله. Israngile ngono aye noya ayamuga ane flanaye ala yahkili jigi wa in min shay'in illa indana khazainuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum ka fofo ikilende na yasro o jigina fawte ne ala fay nga majigi doni doni o an yella family ga go korta ka fo e ki nyeja kuy ga fam jigi to e ka basabe kala dakurnya ala fay o ye bunyay o ye korotay o fem bo ala fa kana ama fa bijigi o kortay ki kunja ko abo sabe kibana toy ko imam mahdi ga nani isa ibn maryama ga nani mo ko kame kunja abi wolode abi bwana arama de jigina fa be ala bulu mishu jigina fa ba bulu falu jigina fa akoko abbe chama bare bulu nga ba ajigi hakala haga minu ale raja no ki si karama dum botoy sabe jigini korota ka bo sabe nga buya do mimi bo ala fa fa afo jigina kana du ko ka nga korte farko la keki kunja ne ay misinga o wala wala damo ko mo bi jelaki mamnu me kunja ko bi na wala isa jigi to kono ala ko mo minkum abibo awla ay rute sabe falo afra ko mimi bo awla ko bo umatu muhammad te sabe bebe du ko lay ne ka net la ki kunja mo dakuna jigini okuma o minye ifili kunye no nya fara ala rafeta ka foy kelende isa kelende adama de kelende bagan kelende jiru kelende ko fen fen abbe chama de bale ala fe kam saya kono nga du kulo ka u ka dangana maya afo mo ajina ka bala yoro la ngo kota ka fo ka kunja abbe bi bange du kulo ka bange ci wera de la anama do mi banga mo nyona bago mi banga mo nyona fale fa lu fale ka bodu golo jigoro nga dakuri na ala ko la abbe bone fe mba be de jigi hagala haga mi no yenya jiga mi no me jigi goro sugura mi no me ko ran ma fa ram be ala ko abbe bi bo ala yor la kana an ko gorta ki kunji kam sa o bo nyona de kama kamin nabila isa ratle yawdo filla fili chugo mina ka foko afarako Ilyas be sabe ko foko jigi ku kunja ka sabala koni Ilyas nana kan na ko flana ke isa bi sorokana amma Ilyas e folo no eli e isa bi ni joko era ay era tay isa e nyamo de mo rema ka nyamo de ete o mira kanga jigo majigi o yu gadda kuriya kunda abu da kono atanda kono nga isa min va ku jabi ako mi amin vai na ma soma fo ta du kolo minenge ataka ile jigi toy ile aka jigi ni min vora jaga ja dinga yaya woroli o kunyo de nala ko fenam jiga bo ale yoro ma fa tabe akui kana ko akana ko ngol jaga samela laje yaya dinga ka bangani yaya ka so subhanallah jaga ja dinga yaya nabila zakariya o dinga yaya ka bangani akaso ako wa ala bolo ode ile aka na ko flana ide na bo famu ka dawla ayso na maso wa fogata du ko minenge aka jani na to atema chiji to ka basabe isa no vo yawdo wi kamini muhammadu ramana olu nyamine kunna isa nyafu ga kuna ko fe ko banguna eri manon gara tawrata labiya e ma ulo kan zoro tawrata bamula
era tama sono me bi da nga kula chudi ako wane de isa nye ya min vara afe kono jugala ko sayna wo ko fe ala ne isaka na nyuma de dangana maya wa misaka ka o de kun eliga na bo flana ni tlo be mi va ka me ni tlo ta fa e toy fota du ko min ga tege halbi yahudi o be ka eli kono ubana isa la ubana muhammad la albu ka eli mana horo muhammad bin sa wa kale ni ko nani ko bi mari fanna ne ma mari ko fe ala kra ko be sallallahu alaihi wasallam oni kra kele ngoni pilege to ba bana itara de ko do ala la wayta ible ko mo frati bado ko ma hima don nangari itara de kada abina ko yabe nangari yawdo flani u ka ba isa la asaw fle ni make folo isa o nyofu ko abada awru bla so mo la wati jume olu ma isa ra mana folo mate mo hor ko mo a bet mena ala bulo a betata mena o kungulo janedo ala kara yo kan de sallallahu alaihi wasallam ko ma fem yom bandun de banon de soro filila akone nyamara obina soro de o salama don ba bagle me ni o jobi ni amade ay rek len de ba ko isa be sabe ko o kangana akar mo ko bajlam ko tigibu gana fara an ka siga dalu fa zai ba e chena dalu tubulo nyame cienkoro ka ca kuma koro bi etoy di kuma koro ka ca cienkoro do bulu maw cela jigini te cien isati jiga bo sabe asara saya adu ha ala krami bo meni izami ka bi da ika do abi bo awru lay no imam madi ka wolu le for ala krafa sallallahu alaihi wasallam madi fan non fo islam don bo ye albi fu naga do ba nyarule do kwai ko akangana abulu dama me ga fla kama no jagai utna ketoye o yu ko mawfili ni ay misinga adama de wala walati isa klende ko at febbe anya kala dem na ayam nabi wa inna lanahnu nuhi wa numitu ikado ne ala ne de nyana maya ke baye wona ala ke ne de sayadi baye de wona hanul warisuna wa centa baye ire o ne ala de misiado be da kono manga ji fe mesna on vawde tay on atore durata on ya atore on ne kanga choro wacenta on ya mo de ala ko hey abete watike centa ba yere o ene ala de o nanul warisuna misi ado abeda kono bebita kadu ko na ko fa to ya a ko ma jendaro ne de centa ba wala kad alimna almustaqdimina minkum minu ni olu kemen nyefeta bawi ala kula dina kula akona ala nyebo lula nyolu do wangeme ka don ga fana mawla minu no lu koni ma be ala ko ma fo lu bo barabe ko fe na je de yawla sa ha e ba sra ko lu bo juma ko lu nyefe nga ala ko ay anda maso bela abana ya ka dakure wa in rabbaka huwa yahshuru kadi dawamai abina beke nyonga innahu alai hakimun don bado ko don bado alimun don bado koro e aka dakrunya aka wole ba so wala na baba kono o de hakimi ko don baba wala kada khalaqna al insana kado ni alay adama denida min salsalin kabo bogola mini abi mangabo min habain ngay kado ka fo bo kena minguno masnunin kasabole fana do kore kasabala bo kene nga ajale do mangambala
wa a kasa yɛlɛmane fana don fo adamaden dara ala fɛ ka bɔ o de la waljana khalaqnahu min qablu a ko n ye jinɛ da ka kɔn o ɲɛ min naari samumi o dara jinɛw dara ni ala fɛ ka bɔ tasuma fiyeke la ni tasuma ye bibi kɛ tasuma manna kosɛbɛ ani min bɛ to ka balaw kɛ o la finma ko ala ye ko n ye jinɛw da ka bɔ o la ndanfɛn fila de ko fɔra kelen nara ka bɔ bɔgɔ la bɔgɔ a kasa yɛlɛmamɛ wa mangantigi do o ye adamadenni ye ko ka kɔn adamadenni ye ale ala ye jinɛw da ka bɔ tasuma balaw la n ye danfɛn fila ye a bɛɛ dara ka bɔ fɛn min na a y'o mɛn nka kuma wɛrɛ bɛna o kɔfɛ wa iz qala rabbuka tumana mina i dabama ko i hakili to waati la waati min i dabama ko lil malaikata melekaw ma inni khaliqun basharan danfɛn sabanan ko fɔra adamaden dacogo fɔra jinɛ dacogo fɔra danfɛn sabanan min fɔra nin hali n'o dacogo ma fɔ nka kumaba kunkan tumana mina i dabama ko mɛlɛkɛw ma a m'a fɔ jinɛw ma a m'a fɔ adamadenw k'a ko mɛlɛkɛw de ma inni khaliqun basharan i k'a dɔn ne ala ye dalikɛbaa ye n bɛna dali kɛ basharan farikolomafɛn na min sɔlisɔli min hamayin masnunin bɔgɔ ka bɔ bɔgɔ la min ni a kasa yɛlɛmamɛ wa mangan b'a la fa iza sawaituhu o danfɛn min bɛna da farikolomafɛn min bɛna da ka bɔ bɔgɔ kasa yɛlɛmane pasaman na walama jalen na mangan bɛ min na fa iza sawaituhu ne ni ala ye a ka lahalayaw da kɛɲɛ wa nafaktu fihi min ruhi ka n ka ni fiyɛ a la faqaw lahu sajidina o kuma an n'a ka mɛlɛkɛya a ye sujudu bɛ danfɛn in kabakoya kama dɛ ala de ye nin fɔ mɛlɛkɛw ye yanni ka adama da yanni ka adamaden da ka bɔ bɔgɔ la a y'a kunnafoni di a y'a kibaruya di mɛlɛkɛw ma ni y'a da ka ban k'a ka lahalayaw dafa o tuma a ye sujudu bɛ a ye walima a ye sujudu bɛ ala ye a danfɛn ka kabakoya kama sujudu bɛ ye yɛrɛmajigi ye ani kotonda la nka n'i y'a kɛ te yɛrɛ turulen o tuma o tɛ kɛ foyi ye ni ala tɛ nka munna ala ka danfɛn kabako in ɲeli o ye n bila ka n den turu ala ye a bɛ i n'a fɔ sulemana ka kisa hali n'a y'a sɔrɔ karamɔgɔ a ɲaamina o bolo kosɛbɛ nka a y'a walawala mɛn ahmadiyaw fɛ inni ahbabtu hubbal khayri an dhikri rabbi o dabura mɛn kuranɛ kɔnɔ k'a fɔ sulemana
aka kira na aka masaya kɔnɔna minnu bila mɛ so dagabana ninnu kunna cacow kunna a ye yamaruya d'olu ma k'a fɔ u kana tɛmɛ ni so ninnu ye so ninnu bɛ ɲɔgɔn kɔ u bi tɛmɛ a b'u filɛ ka taa a b'u filɛ ka taa fɔ kun nana kunu tuma min na u kun kunna a ko he a y'a f'u ye k'u ka segin n'u ye kokura n ma fɔ u filɛli la ka d'a kan nin danfɛn kabako ɲuman ninnu ta a bɛ maa bila ala kofɔ la a bɛ ala ka masaya singa o jɔ adamaden ɲɛkɔrɔ ten inni ahbabtu hubbal khayri an zikri rabbi n'i y'a ye k'u ka segin kokura n b'a fɛ hali bi ala ka masaya kana ɲɛkɔrɔ ala ka kabako dali o bɛ n bila ala kofɔ la zikiri ye kofɔli ye o tuma tuma min na sow sɛgɛra ka na Sulemana a ma da filɛli mɔnize a bɛna a b'u maga ɲɔgɔnya a b'i bolo da u jakisi la k'o mununu ani sanakolo k'o mununu mɛnɛ فبدأ فتفق مثلا بالسوق والأعناق sisan a ye Sulemana kan mɛn a ye segin ni so caco ninnu ye ka d'a kan nin fɛn ɲumanba ninnu dale kabakoma ninnu minɛ bila ala kofɔ la a bɛ bila ala kofɔ la wa sisan mɔgɔ t'a ka yɔrɔ in faamu n nana n'ale misaliya ye a tɛ fɔ Sulemana tɛ ala kofɔ ka kɔrɔ nka a b'a bila ala ka masaya dɔ dɔɔnin na ka d'a kan ni ko dɔ ti kɛ ko dɔ ti dɔn o tuma na nin yɔrɔ fana na ala ko mɛlɛkɛw ma ni n ye a da k'a dafa ka n ka ni fiyɛ a la o tuma na aw yɛrɛ n'a ka mɛlɛkɛya a ye sujudu bɛ a ye ka sujudu bɛ danfɛn ka kabakoya o min y'a sɔrɔ a bɛ sujudu bɛ ala de ka ala ka masaya a ka danfɛn a ka masaya segin a ma a ka kabako masaya segin a ma nka mun y'a bila o la sisan a tɛ n'a fɔ a tɛ sujudu bɛ ne ka kɔrɔ nka danfɛn ka kabakoya de y'a bila sujudu bɛ la sujudu ma bɛ danfɛn ɲɛ dɛ nka ala ye dali kabako min k'a la o de y'a bila sujudu bɛ la ala ye i komi Sulemana ye nabiɲuman a bɛ ala ko fɔ ka kɔrɔ nka so caco ninnu taama cogo ɲɔgɔn fɛ tan ani u ciw manamana cogo o y'ale bila ala ko fɔ wɛrɛ de la hali y'a sɔrɔ filiba kɛra yɔrɔ la wajulikɛlaw fɛ tafsirikɛlaw fɛ ko Sulemana sina ka bese ta ka u kanw tigɛ ka u sankolow tigɛ ko ka d'a kan ko u y'ale bali ala ko la k'a sɔrɔ la u ye a kuma tura kun ka di ni an bɛ tile min na u b'a fɔ contraire u ye contraire yɛrɛ de fɔ tan so ninnu y'a bila ala kofɔ de la o tuma n'u yeli y'a bila kofɔ kuma a y'u maga ɲɔgɔnya sisan u jakisiw a b'o olu minnu mɛnɛ fo ka na sanakolo la fatafika masalan bisuqi wal a'naqi sanakolo bɛ jɔsi kankɔnɔ bɛ jɔsi maga ɲɔgɔn a bɛ minnu mɛnɛ a banna mɔgɔ ka dɔ fara a ka ala kabakoya kan o tuma yan sujudu min fana fɔtɔ don n'i y'a kɛ te turuli ye te bi turu ala ye a ka danfɛn kabako in kama te de bi turu ala ye ka d'a kan a ye kabako dali kɛ o de y'an bila te turu la ye fasajadal malaikatu kulluhum mɛlɛkɛw bɛɛ lajɛlen ye sujudu bɛ ajma'una bɛɛ lajɛlen illa iblisa ma sɔn a b'a ɲɛkunama sajidina a ma sɔn ka kɛ tenturulaw fɛ qala ala ko ya iblisa ma laka alla takuna ma mun de y'i bali ka kɛ tenturulaw dɔ ye qala shetana ko a tɔgɔ de iblisa ko lam akun li asjuda ne ma kɛ ko n ka sujudu bɛ li basharin khalaqtahu min salsalin min tinin masnunin
ne ma ke nga suidu be koy farkul ma feñe e minda boko kasa yele mane jale manga mola ne gata ya to di suidu ende to kede o yoro wara la ba fo ne gaf sai e ne daga bo tasmana e na bo bola mi to muna mi ko tala muna mi atwari mi suidu be wala ma muna mi ko tala nga ya ko ikaro ka fo e ye feminda ka bo farko ba feminda ka bo bokola mi ni manga mala akasa yele mame o manet sega suidu be we qala ala ku fakhruj minha yera fasamandi awa o ma bo mbode wahina kono fa inaka rajimun ikado bone do ni danga gomore sadre wa inna alayka lanata ikado danga bika ila yawmiddini fo jodo cedo shetana ulama iblis jine meleke adamadi davenandi ka kofo nana sisan adamadi min dara ka bo la no ye awni jine min dara ka bo tasmana meleke ani iblisa mama ke minga adara ka bo naka o meleke ani shetana ani iblisa nga iblisa nana a foko fe aya warla yene da ka bo tasmana kan naka bo bola ne tasma nimdira ko tasmana ne kata nyira majigi ka koto farkul ma fe yemi ndaka bo mbogotul le ndeso wala ko ira fasama ndia sage kuma bo hina kono danga goro kele do kibo wa fata se jodo mo danga bika mamnu misinga shetana jine adamade ka beke adamade ku yera soro o ye kaba ko hakilla bay tabe adamade yere o fami akulu may afo qur'an yera dakuru nyo ko dakuru jema de ko ni medda ci ko fura sisa nga apma mi no fe ye adamade ka fasamane ala ya fasamane ya mindamo kuma be kuma rabbe mun muno de no fe kada ka navembe abeka fasamandi ala ya rabulu o ya adamade de bu yam ndira adamade mo lajal ndira adamade mo dati ko kaba ko min gera adamade la ala fe o tan nave jila o no tan nave jila kun o mana nave tobe be adamade ndugu mana che o kalande be ka kangu qur'ana yere kono fa adamade ala ka nave lajal mbay adlame ko sobe nave nu ngel na be fangale mawdu shaytana wala ma iblis na le dara ka botas man ko mi are afati ko mi yoro wera la ale ni jinawiye kabila keleni o kabila kelenya meleke onolu tekelenyi meleke ya oye ala don ko to ala tala dara to foy do ala koko utsega jenga ala koko iblisa no shidan al dara ala fe ata foy do muruti ko adama de minni o dali ka bo bola no o de ato fe nu yeru ni e ko ala be ko wala wala ka do ka fo ma o adama de mi
dambe kaba ko e katum beka aflab beka ni yorobe adama de la meleke be adama de la shaytana be adama de la o afem fla be mina oni e min day kelenye ja ko la ta kelenye o kuma dambe min dafa le do garbe dambe to ka ala o de adama de ni ala yere anda ka dafa ka teme meleke ni shaytana beka shaytana jina we kabila ke no kira ka ba amba jina o fananye o no adama o dambe kaba ko ba na ku o kuma na dambe tobe on bunye wo be kan wira majigani o shaytana min no darani ya majigi tefiyo o de ko an ay no ya karamo ko kasinga fo ko shaytana era kunye meleke ye ibado ufili yoro abe kenaga ala ko meleke o demo me aka damvenda ni lala dalla kaka lala dafa aya anyongra wala ma ay ko tatala ambe ka tuano fe meleke o beake o shaytana borami waya sura ala ya zomi ka ko adama do ndane ale jinawda jinaw ni kabila shaytana kilin eto di kabila kilin o mana meleke mi no be ni nabe to be sanve kadaka ale tay ala ka yamuray o dan 20 minutes ni ata meleke mo fa meleke duguma o kuma meleke wulla yoromi yamura dira meleke mo yoromi kaka wuli kuma taw tamo kuma taw mo ni kala yore ko ministre de l'éducation mina no na fra ko gado ministre de a directeur ne a fenga minu me a be gabli gajo o fo yoromi e kala ne nyetanje eta do ka fo itiska sika metro willeto e ka metro willa directeur ne willero gajo ni ka faliyate ina la jebi so ngi sigi ira kanga wuli chaw kada mi mina ni aba benye era ni ka directeur aba benye kala ne kunda do ka wuli baliya ne sina o ke maître do e la aka falya de foranya na kadaka maître u fora yoro me ko kuma pata le ka wuli mo me ko fora yoro me shaytana e do ka fo ni dabe nya binye ka patrono o nga yiram buya mingu mala o de ato mana aya jira ka fo ay ne benye ni ndara ka bo bola mo ko kasango manganjila ne de boratasma fiegela opma mana ka fo shaytana e meleke kundigiya ke ngalondo ana meleke madda ka bo fengelena fa idha sawaitu wa nafakhtu fi min ruhi wa fanna wala nabi afar adama de kuma ko nana an jora yoro mi danga bi ka fokata se jodo mo qala shaytana ko rabbi anzirni ila yawmi yubasuna kuma wati dia fokata se ukunundo mo qala fa innaka minal munzarina ala ko tabashi ni labla fokata so do mo ila yawmi alwaqtil ma'lumi fokata se dongo fo leñ e wati ko fo leñ mo wati ko fo leñ min done do fokata so do mo qal shaytana ko rabbi bima aghwaytani ay ko ne ko ngara fen fil leñ e la fe ne kuna ko yaraku la uzayyinanna lahum fil ardi du kolo kon ka wonat nu to e blede mbake to ko
ko gonga bo e ala fafe ku ki kota bawye mo ke pian wala o yanna mu fili ajmaina be fana tutoyi e ne daga ko fene ne ka fsa ne e la ko ne ka mana fana tubu be fili illa ibadahu minhum fani minhum burgo to ka bamulu illa ibadahu minhumul mukhlasina fani ala minhum burgo to ka bamulu qala hadha siratun alayhi mustaqim ala ko aha ni sira jeleñi nera ala bulu inna ibadi karone ala kajon laysa laka alayhim sultanun fanga shiti bulo luka illa fana karama ittabaka min al-ghawina fuma min duri no fe kabo ma filluna wa inna jahannama karo jahannama sa lama waydhum ode la ruta mai da ajmaina balajle laha sab'atu ababin dawlu lama jahannama likulli babin minhum juz'un maqsumun jahannama da kilingele be tila yɔrɔ caman b'a bɛɛ la a wolonwula in tila yɔrɔ caman b'a kelen kelen bɛɛ la tiɲɛ don wɔlɔlen bɛ Imam Mahdi a y'a jira tiɲɛ adama de fɔra yan tɔgɔ di adamaden de kofɔra o tuma dacogo min ni Ala y'an da o la n'o ye ɲuman ni juguman o hakilila o fanga ala dɔn o nɔɔrɔ mɛlɛkɛya nɔɔrɔ ani sitana nɔɔrɔ o min banna i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ a bɛɛ sanfɛ n'o ye ala dɔn ye a tɔgɔ bɛ kurumo jukɔrɔ o tuma sira minnu kan ka ta adamadennin fɛ mugu sɔn ala dɔn ko to ala tala ala kanu o min n'o b'an joli la an bɔgɔ la n'i sera o sen da yɔrɔ n'o bolo da yɔrɔ ta cogo la ka i k'a dɔn k'a fɔ o tuma na tɔ in bɛɛ bi laban ale nɔfɛ cogo de la fanga fɛn fɛn b'i la fanga caman de b'an na mɛlɛkɛya fanga b'an na sitana fanga b'an na jinɛya fanga b'an na nka nin bɛɛ kan ka bila fanga kelen min nɔfɛ o ye mɛlɛkɛ fanga ye n'o ye ala dɔn ye ɔ ni adamaden min n ye o baaraw n'o kumakanw kɛ a kɛcogo la o kuma na ka yɛlɛ fo ka taa se a tɔgɔ ye di ala y'a nɔɔrɔ cili ma o kan mɛlɛkɛw wa banna dɛ o don a ka mɛlɛkɛya a ye nin ka baaraden ye fɛn bɛɛ y'a ka baaraden ye o don ka d'a kan ala sɔrɔ min ni a bɛɛ lajɛlen dan b'o kama nin y'a dan na ɔ sitana k'a fɔ ila yomil waqtil ma'lum Imam Mahdi y'a jira o b'o fana de jira don min ni adamaden min ala y'a nɔɔrɔ ala ye kunnaja o d'i ma i ye sen n'i bolo ta ani ladilikanw ka ala maaw ladigɛ fo ka taa se a kɛfɛsen ma o tuma o don sitana jigi bɛ tigɛ i la ala y'o gɛrɛsɛgɛ di minnu ma Abdulkadir Jilani y'o dɔ ye Cheikh Ahmad Tijani y'o dɔ ye Cheikh Hamala y'o dɔ ye Ahmad Sirim Bamba y'o dɔ ye mais ka belebeleba minnu lakodɔn mɛ Imam Mahdi alayhi salam y'o dɔ ye maa ɲuman nin bɛɛ bɛ nin koli kɔnɔ mɛlɛkɛw b'u ka baaradenya de la sa ka d'a kan ala bɛ a tɔgɔ de olu bɛ ala ni a tɔgɔ de mɛlɛkɛw bɛ o tigilamaw ni ala de cɛ baaradenya na mɛlɛkɛ ma fisa adamaden ye o tuma na n'o kɛra kun sitana a ko fo ka taa se don min nɔnɔ ma o y'o de ye wa nin don in dayɛlɛlen don an bɛɛ ye nka an bɛna jija ani farifoni ani ala deli kɛ fo ka se o yɔrɔ ma wa o y'a dama ko ye dakuri yɔrɔ bɛ illa ibadaka minhum mukhlasina fo ye ala ye jɔn minnu bɔ n bolo a ma fɔ mukhlisina kɔnɔnajɛw maa dɔ kɔnɔna ka jɛ nka kɛ tɛ ka sitana kɛɲɛ fiyewu a y'a kɛ cogo cogo sitana ma dɛsi donc kɔnɔnajɛya t'i tila sitana na mukhlasina
minnu buru tora ka mumul ala fa o de mukhlasi onu mukhlisi te gelenye mukhlisina konna je konna jew konna juga ta ka barala ngona ta shaytana buka mukhlas ala mi buru to o de be korana kona ko funa kara jonye mi buru to ka bonagul no tawa abada mashite kira tlati shaytana ika don titla ika farjati ika kuran drushite karo ka mete almamiya titla ni foy tafsir do abada kelen bew ala ki bo abulu ko ta ka gurimo ala ko ha ne ga jong ika fanga shit se ka isulula ne ida ika guri ngada yorobi yera la ne minu mboro to ite ka foy ko lula o mana o ma pro to lew ñewlu la togo ñewlu dow de togota ni vefe shetana jigi tigale do minu na pew ni ma minu dogo fo o yolu do de aha o leru de bla me ala fisa ayaji jaka anyono bo ko aka da ni nyom mo shetana bulu lu ka barab no de mo no e kam ko wele kana ala fafe innal muttaqina fi jannatin wa uyunin ikado ala maw ala sere bo ko lube ala jina so kono ani ko nyew udkhuluha aidu an yasunu bi salamin nikishi aminina adhale hagli sigile wa nazana ma fi sudurihim min ghillin bezongoniya bakhiliya mino be duskuna ki kado ka fo ko nogo be bolé do duskuna ikhwanan ubalma lamado wali na son ngona ala sururin ubeliuka mutakabilina ku ñew ci ñomo la yamasu fiha nasabun ka fa zengena ko sengenda ko noy wa ma hum minha bi kharij bi mukhrajina wa yurutna bo kala jina son ngono zira so o dade wesa ani ye masro se maga sufro tabe wachil ne sengani nyajuro o ba yorobela nga yorani za dahanna aminina nabbi ibadi muhammadu ngufo nga jonye ni fejme anni ko fone ala ana net tigi tigi al ghafuru ne de ya fama say o andlo benna de nabbi ibadi nga jon kibarya anni ka fonne nejme ne ala ana ne tigi al ghafuru kono de ya famu say o arma de ni miri wati dow ika ketawla ani kebe ga jermine kiba ka to yira nyabala i desele do kolgoto jigi tiga bina wado e bi kashi oye ere mi me ala kula ni ba ki ja iba fi ka sero mi deseme kele mi yere no ikado ka fo tabe me jien diamo faare tiga ma ka yi ando konta ka ko ino wala ko nabbi ibadi afu be ko jigi tiga o tigana ala kadala nala ta jigi tiga ala afu ye ko ne de ghafuru ne de ya fa masai o ko rawju kana tiga kuku utore kana bani mi mulo buyi ni mi ndamana mi gol ko pumbe ni mi mola kana mi pango pumbe o ji kana tiga arrahim wone ne makrangere masai c'est ça ala armade hina bala armade makar bala nyo aya bay
nabbi ibadi nga jon la duniya ka fo anni ne ala anani titi al ghafur ne de ya fa masay arrahim wane hina karangarle masay wa inna azabi chedo ngalla jaba huwa ufana al azabu ufana la jaba ya alimu minga jude nabbihum albi ukbariya an dayf ibrahima kadna ukbariya la إذ دخلوا تمنا من أدنى عليه إبراهيم فقالوا أكو سلاما كشبي وقال كشبي فقال إبراهيم وجابي إنا منكم وجلون إكادو أنزرام أو نيد ما أكدنا يفهم أو برامي أو ما سكوت جمعي قالوا لا توجل يا إبراهيم كايس كسر يقدون كنا سرنا إننا نبشرك كسر أننا ما كبراد من ديمو كبراد مامي بغلامين كادوا شيء سمع سامبي سيجي مسلم كنا تجاوب كاتشين غنا تبع أمي كباريا كبراد ما obi di mo ko ma sangala fafe dengani alimin mini don bado abiga don baye o dengani ki garo ko fo wanyo ki bara di mo ko ala fafe onata be ki islamet nawnya wadna men ko radma mi kenya shi mo enne qala ibrahim ko abashartumuni ala an masanal kibar famma tubashiruni ani kibara duma kaba ko edre chogodi aw taro ka fonne korlawa fasaw mulgura sama berata ko kono ble aw man nek kurajman men daniga ni dengoyi qalu basharnaka bil haqq ako ni mam wana ako chetigi masa o kada qur'an do koy nge fala takunna min qanitina brama kanaka ma jigiti le undo de قال ومن يقنط من رحمة الله من رحمة ربه إلا الضالون برافو هيدا ما جمع نيجي متبع أدام ما كهيننا جن نيجي متبع جن مسونجي جيجي أدام ما كهيننا فنا كرام ما في اللوني نجي ما تعالى لوينغا أوني دوكا ساقوي دينغو بليموا kafon jigi tige mala lawta de o corona kalamba albi mbe ala dali jija inne ngu kana singa ala dali la kana nyaga ka keta dola ji kana tige chodula ka foy bi jigi bo ala ka hinaka o fana manga ke mbe o tamashon wala ma o sugiyaw chama photo en nyorayna jangwala ba hoyromi afonga joyi ne de ya fama say o jon jigi tigalewni o jon deselewni o boro la fisigi ma rasa kana fara kula rata ta no dengoy shisra sambise ki ngona tabe ala ka chide nungo ka sara ma chide muni o ka siranto yi kibra duma ma ngono anda on ngolo ka foye yo fam ga ko ngoro le maywa maka ko masakala kanu ofma kana ka jigi telo no ara ko ay ma shiti jigi te ala ka hina fana ma fille ne ta ma fille ñu kala fama khadamu ayyuhal mursalun nya do de ka kibara duma dile ne mo o yo ko ba yow nga ñebe de fama khadamu ayyuhal mursaluna ay annakum yara foyna de min dani nakun yara de jume ne ado amana kibara duma ni ndile kamo ko rabe anda ko mbay raj may o de khatubi ayyuhal mursaluna ya aw ci dem amina fo ko volola ibrahim kungende ka famu ka fo melekawdu nga puma bitanya fa asamnula qalu upma
melekan nungo sa inna ursilna ila qaumin mujrimina ibrahima de o yenda ko moɓe ñini ngale o kado ka fo akki kado anjira jama ko lutto en juude mo de jurmu tonno anjira o lumo illa ala lutin o koray lutu kam mow lutu ka kabila lutu ka shia lutu ka dugu o ka jurmu bara addande me ako anjirol le halakili kamo de illa ala lutin ako nga lutu ira ka dembaya sa inna la munajjuhun kado amno lu kishi ajma'ina wa balajali illa fana kara imrata fana kara musoyde qaddarna ay jetimina minge inna hay kado al am frumsoy lamina al ghabirina ala be halaki tawfe minu minato ale bolula falamma jaa ala lutil mursaluna aw chidun za tuna na yusa za kaba ibrahima yorola kana lutu yara ka dugula qala lutu ko innakum ikadu aw qaumun aw yajmakulu munkaruna aw te aw dondanga jamana ngade aw te yangaw yede ayi ko ni aw te yangaw yede ada boro fo fajme aw tanga jamana ma yede aw yesurawi aw yetuma tunga mangawi qalu malakan nungo sa ko ala ka cide nungo innakum qaumun munkaruna subhanallah qalu ko bal jinaka bil haqq malakan nungo lutumo o pumate lutu ikaro ka fo annana imo bima kanu fi yamtaruna iga kabila ika dugu ika mow ko ju kala nu ube siga siga la famina de ko ikado annano de kamo jinaka nana efe bima ni fenyi kanu fi yamtaruna ube ka famin galu diga yaw wala mo be ka siga siga famina oye yunus luti ladi kadese aka wala jugi ab talaba halakil mo ayatu واتيناك بالحق انني موني تشك زبلنيه وإنا لصادقون ويكارو كفانيه تشن فلاو دي كوي فاسري باهلك اوبما هي ام في لوتي رده سينغا شوفه تامك ده باهلك نيغا موي هو بو شد دبلا نيغا موي بقتين من الليل واتبع أدبارهم إيرك داو كوكا ولا يلتفت منكم أحد أشيكنا كفلة تقوم بها ماي وامدو حيث تؤمرون أما كافيه تقوم بها آيات كتده آيات ما أنيا فتومي ما شيكنا كفلة لا تكجوكو بالليل وغدنا إليه هذا الأمر إليه ذلك الأمر أكي كادو كفو أني نكبرين دي لوتو مدره anna dabira haulai ka fa ikado ika ma ko ju kala nu du ko ju kala uko maqtuun koy musbihina so ma ko ni mubasro dugu turla kun kada lutu o ko rami mi dayt luga ma jogu no isla bi kunu pew o witti ga fuju وجاء أهل المدينة يستبشرون ngol ladil kay vora lutie melakan nuve chide nuve aki haglis gi femme wenne nga araki janishu kurabe dibila akabona kadime odumo o yek barame kudna do na me lutu fe goy umma unana sa unne se jabato
قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحوني lutu ko umo hey هؤلاء نمانو يني ضيفي قدناونو فلا تفضحوني أخنا نمالو ينقدناو ينا ده أخنا نلبو ينا واتقوا الله يسر على ولا تخزوني أخنا نزوك شيسا قالوا أولم نلهك عن العالمين afo yala kangar madda eye envewa anda fe kama sure anga dugi ngono o ma fo ye enve awal min laga anal alamin ama kangar de ka fo anda kama sure anga dugi ngono no kangar dara on la kay ma sure be fe ya ma ima kalani ni o ma sure fo na ma kalani ni ibitla ka ko ngani le bulu nyina amma sura fe mena be ceni kala mangala tulaw ma ere ika kala nyilni no qala haulai banati in kuntum fa'ilina lutugo yalaw indana demso yawa ubemi ufurume dugu warawa ube jamana warawa dugu kele ngonna tayawa on ne bisa kata ma jugu nyini kana dugu era kama chodi nyira demso ufurunde yawa naw ma yakoni ka foko abe ngane juguta bara juguta ka nyeshi ne gadno mo ku na da fena ko jugu ko aywa yo pa nyira tara ko jugu kala wole kana nemso ko magana mo atu mbron ko mo sale o kama awalam nanhaka anil alamina ay ladli kam we ka fa ngana anda fe kama suriye duwi ngono o korte ka foko o ma sure na ya sorwe chewo yoro me opmana o boluga don ta fe ka fa anda fe kama suriye o kuma no sujani chewo de nani ad nanga do be wala dina do be ya be nga watu fana ya soro ndugu nyamme chewo de la nanjigi kanga daletno cene kala ko cha ando e bengene kala bina lajeli ka soro katame ono ki wara mina ko ma dugu mo nana aya ka dingo ko kama ba fo haula ibrati hunna athar lakum o ga aya warala sura warala o koray dusukun keme ka nogo minda ngene jugu minda kone o kebade du kono atharu ka dusukun sanya ako ga ndem so no furu ma fe aru ka du kono o kono bise ko keta bise ka tamma jugu wala kana akal ga mo jodi ndem so furu ma du mo sita ka ajira ka fo ay mana mo ngati son nge nayo ka hayra de wa ya mo de wa hunna athar lakum wa sura warala surat Hud la'umruka innahum lafi sakratihim yamahuna nga ikado ka fo bara jugu ni aduna anama de sungula ka saga do la bana de kuma usule do sade sakratihim yamahuna ubitame ne kunye sade فأخذتهم السيحة أقتلوا قبل يوم من مشركين كنا شدافع ملكونا نبارا غما أكراده وكنا ياسرون لوتو ألنا كدميا مرشوت ولا ويافا تقومي
muso kun dama atlelenye kama amisika Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala sanaka so furumuso nyuma na cogomi na akono ko ngona cogo kana dugono muso nyuma mi akil sini takura nyuma ni ana bere bere li o mano ka kira chamani o yala ka turu ngoro bade o yala ka somba ya adamade mele ko flega fo ane ka fo abe bonga amuso yete mi ngol minene do abe ay ala be hala kitawla yo be fo luti ray folo kabini hala klima ke o be ko fe manu nen na baro ingeta monaye ademso fofo nyana nyi siganya furu nyanye musika ta mo wele kana aw ko mo todi o hawlay banati ngondo fayri na sa of mana ko sina ka foko lutire ya dem so di toyri ndu momo ku ga jeno le kala ga nawto o dem so nyina de do o jele mamina lutu dara ka fo dem so ko tani dem so ko te nga ayo bi nyon grofo dem so fokun kasinga dem so to mo o fara hakli sigi nera wala dem furu ma ka du ko nay no na ta ba ko na kana ala kunde kana to danga ji na so mi dina ji kana ato ay aw dugu mo de fali ka mo la ma kana ko ju kala ndum ma bule na ta har la ko lu ko ni olu sika mira jugu malo bisko o to de olu kele a cela o kon bo wadu sukuna sa ongo na tabe na ayasoro aw demso ta cela katla kana neni kuju kala o kawni be ngene kala de du kono aya koro minga dayo ko ala ko fajalnaha aliha safilaha akui kado ne alaye nigu in zanvela ako nyo ka dug monay de wa amtarna alaihim hijaratan ako nye kabakuru anyo san jigu kada min sijilin kabakuru min ni ajene me kam ko sobe anyo ka kudashi ka dugu halaki inna fi zalika la ayatin lil mutawassimina ikado nunga lahalana nuka halakilini wala nababo la mawye maminu ni obi tamashaw mine wala mawka jatamina kabo wa innaha la bisabilin muqimin ako atoydi afla mango ko afla sira ina sira mini asira bunero ko la bisabilil muqimin aba sira ka sira min albi nabi tama ay tama ka talaje inna fi zalika la ayatan kabago ben na mawye ma minu jermu lil mu'minina mu'minu yakoni wa in kana ashabul aikati la zalimina to yanji to ni kala suguya do amora o luka kisala no lutu ko mawi ngati yanji danme wale ma warobe na fo mo jiri tuba mo ko jiri koni jiru tuledo kanya ka bolo do nyona sama ba bedda hala ko sobe ala ko ikado ka fo olu fana ko mawye de zalimin fa ko dande be mawye to jiwdo fantaqamna minhum akone ala yetanyo mo fana ko lule de gakatu keta ju mo nako ni wa inahuma la bi imamin mubinin o lutu ani
nako furu tuba maw ki ka do o ye jamakulu fulay mi no temena sisa aw ñefe aw qur'ana kala naw o mutala fulay ko ya almamiye o kura o temene fulay anga wajilu sorola ولا كذب أصحاب الهجر المرسلين هجر تيو نسورة ردا مولولا ولو فنا تشيدون نقولون ديا ولا كذب أصحاب الهجر المرسلين أماي لوتو أصحاب الأيكة جرتوبا مو أن هجروا مو nga ala yemi wa dakurinya anda mena pamandula absin yisomi wala kad kazzaba ashabu al-hijri al-mursalina hijri mo we chidum soso uyu ngalon giya ango yahuda kunga ala kala ladliga to de sahaba wala ka fo enya wala de yahuda talna ngoro mina wala ma nguru mina ku turu daga o mon mandu nama codo abina talo o nguru gelela de yahuda ummaso muhammad la ummaso yaya la ummaso isa la nga bangira mi yira mokun o isa de ni bankira kelena abana de ibi fo abbe tobe ko wanda hijri min voine ci def la macuma na amina sa aya chama mo aba wala kar kazzaba igado ni nje kuli ye ci de ngalo ndiga kasoro ci de wara macuma kele ngo ngay ka ci de ngale ngalo ndiga de yi turo dallu mi ngade ka do ka fo ci de fon fe no nana ibi tuwari ibi turo dallu kele ko kele way tiga ci de to famu o kamo yahuda tal ango isa yu ladi ka fo ayde aw jo me joro no te joro eli ale kan na ko flana o de ke zakaria o de nge ya ka bangani ne bo me voyana o de chen waya fara fe ko sena ne isaka ko nya sara ka di ala fe mo ala bulu eli kan nani o de ya ka bangani amurte o ya mo ko fa ne be aka nyafa amurte le ne ramo ko fa ka eli jigi toy fo kata du kolo melenge ataketa atwade akamire indike o nade masone tamo o mban ambana isa nay ubana krajo lassa halbi uga kata atlibi fe o mana ekle ka krakele nangarli ko yi bole iturna sade وآتيناهم آياتنا فكذبوا بها فكانوا عنها موردين أني دليكو أما أنغا كبكولا ولا ما أنغا آيولا ولا ما أنغا تمشونا فكانوا عنها موردين لا تمشون فما كبكو فما وبوشك أبوكو وكانوا ينهتون من الجبال بيوتا ولو كان غبارا بممي مو أبمنا كلوب ما كجوجو على كونيك يعني fanga dumo bo koni dese ka to yedi o wati so dagabana ko bi dlaw fawla amini na opma wirgulo ay akubana foy tanzoro ya fa akhadathum sayhatu musbihina opma dan demawni wala jiguni tiyonu bi ke ko atawaydi foy tanzoro ala ko akhzatum sayyat lu ko ngwele o yolu fana ne so ma jona fe lu fana halakirati fama aghna anhum ma kanu yaksubuna uka obarabanu anu sudlabanu nyaka mu'mina ala ko a wo ma ukishide ay ni tamani ka haga
yere nyaga mi ka donni ka kitala jo ala ko atiki shible muna wama khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma illa bil haqq wa inna as-sa'ata la'atiyatun fasfa isfahal jamil sangolo ani du kolo mi ni abe sangolo jugora abe du kolo ka to wadi ne masugiyate ni mo ka wara mandini ki garo ka fo amma dabo tulen kam de bil haqqi cien do de be la ini do de be umma wa inna sa'ata la'atiyatun wati bina de jen wulinde akwa bina fasfa isfahal jamil magoto nyumana ya fumo inna rabbaka kadu dawama huwa al-khallaqul alim alade dali baba al-alim wa don baba do ko dalis gu ya be abo de ke wale don baba e cendo ni minu no fofara katla ga jira ka fo u nyaga ngume ko dondo nu ka ketola ka fo mo foi tanzoro ngona tabe ni wati sar alabu khala ke so ma da jona to ma keleve o ma ala jira na fo sai kado ka fo u ka ketaw shimu bali porina kada ka samolon dukolo ani fem mola ko da aw yete ko ko do te o te ka kew o ko ma na fo ni ala ma samolon dukolo da ani fem mo ni nyonje illa bil haqq o ma jodo bina sikatal de ay moto nyumana ida may dali baba ka halaki kaboy kanan do baro kono o te foye sa o de khallaqi ada wa don bala o qur'ana kalamba mabba abi fuye ira billadi no fana hakila ko ka kodo anaka nyele anaka famia anaka technology ay ala ya rasoro mesa ala ko am foye ga folo minu ngonaw nye ko ko don ko ko yo kun dana yoro mu bulo ko foye ta ke nyolu pago awruta inde o keme ka do fo ta yere halaki fewn lalla kabla ama o yoro man nga barawa naw ta dabaro kanu kana ka dakun yere minyi anyina no ko pew anyoru ye alaye o mira de seba ko do mawlo ka wolo de be ma ka halaki ka dal wara ke ande meno ka garda minunga ka fa in yasa juzu kuma ayuhan nasu o yatibi khalqal jadini afo naida ma halaka be katlani dabe waraw da o minu waranye de ni o fana ko koto de ya tamulen du holo madanye fu kam lajje ko no te ambeni nema bayna ko ko rote la o tsaka ke ambar make na dano mo a opmana bagaw manye de foko do kakay o kombe amsika ga o dale masay awali nyumando ni ikam benjake kada ka yedda benjam na ya damo abamulo ngakwa kana nyina ne ko yande to soyi wala kada atayna ka saman min al masani wal qur'an al azim ikado anye dapure wolo law nde muhammadu mo minu mi taka sagi ko sabe mabbe abeddo kono al masani mabbe abikala wala qur'an al azim ani qur'an baynyire dako ya wolo law aya wolo law mi metta kasagi takasi ma shita dado ko dimi mo wala qur'an al azima ani adim se minu no e qur'ani ni medre muhammadu mo kada ka masani mi qur'an no sabu
o masani kuranɛ yɛrɛ bɛɛ bɛ o kɔnɔ o n'a tɛfɛ denw fana bɔbɔlen don a dama ma kogura n bɛɛ dira ye Muhamadu ma bonya ma tɛmɛ o kan a y'a turu o kan a kana jɔn o la a bɛɛ de y'o ye Muhamadulakaw a bɛɛ de y'o ye a bɛɛ bɛ nin kɔnɔ la tamudanna aynaka ilaa maa matta'naa bihi azwaajan minhum ne ba in duru ngere ko aw Muhamadulakaw kɔrɔ o tuma na a kana an ye nbaraki ka taa an ye damuta fitinin min di jamakulu dɔw ma o diɲɛ nɛɛma minnu a kana fɔ k'an ɲɛ b'o fɛ dɛ ayi wala tahzan alayhim i dusu kana kasi u kɔrɔ diɲɛ denw don واخفض جناحك للمؤمنين مؤمنون إدسوس ما وكره واخفض جناحك للمؤمنين مؤمنين أيوة وتعالوا ويروري kama jigi muminu ye o kɔrɔ ye i dusuma muminu kɔrɔ u bɛ diɲɛ min kɔnɔ an dɔw mɛnna ko dɔw la kojugu dali bila ka ko o tuma n'u ka muminiya i bɛna lahalaw y'u la min ni a bi i bila fɛn dɔw la waati dɔw ala ko o ma kɛ cogo cogo taa n'u ye dɔɔni dɔɔni dali bila ka ko e bɛ k'u bɔ kɔrɔlen de la ka na kura la dali bila ka ko adamaden bolo kana sin ka dimi dɔw k'u ye wa qul inni a fɔw ye i ka dɔn ne ana ne tigi an-naziru ne de ye ladilikɛbaa ye al-mubinu min ka wale daminɛ kɛnɛ kan kama anzalna ala al-muqtasimina i komi an ye jiginni kɛ tilatilalikɛbaaw ka cogo min allazina minnu ko do jaalul qur'ana idina minnu n'u ye kuranɛ kɛ fɛn kunkuruw ye u yɛrɛ bolo ten u mana fɛ fɛn sɛbɛ ye ko kuma tigɛtigɛlenw don kuma walawalalenw tɛ k'a sɔrɔ kuma walawalen ma tɛmɛ kuranɛ kan nka olu minnu ni dusukun ngwɛlɛya b'u la walima nɔrɔ t'u dusukun na o tuma kuranɛ kan ka ye ni ɲɛ min ye a n'a kan faamuya ni fɛn min ye olu tɛ se k'o ye dɛ olu b'a ye cogo wɛrɛ de la fo rabbika lanas'alannahum ɲininkali ye daba mana i k'a dɔn an bɛna u bɛɛ ɲininka ajma'ina u bɛɛ lajɛlen an bɛna u ɲininka u bɛɛ lajɛlen amma kanu ya'maluna fɛn na fɛn minnu n'u bɛɛ ka o kalan ka tɔgɔ di u ka kɛtaw la fasda bima tu'mar o tuma i yamara ni fɛn min ye ni ala fɛ tɛmɛ n'a ye wa'arid anil mushrikina filaninkafow i diɲɛ ka bɔ olu kɔrɔ inna kafaynaka almustahzi'ina mbaraboli bɛna k'i la dɛ yɛlɛ bɛna k'i la fatoya bɛna f'i ma fɛn bɛna fɔ nka i k'a dɔn ne b'i wasa u kan tiɲɛ don fasda bima tu'mar ni dakurunya ye min ni nin ma fɔ i ye n'i y'i bila kɛnɛ kan i bɛ malo ni ma fɔ i ye e jeni ne n'o fana ka koli ko tɛ nin ye nin tɛ fɔ an ye nin fɔ minnu ye olu bɛ yen nin bɛ koli min kɔnɔ o ye nɔrɔtigi kunda ye kira kunda na ɲuman kunda
wali kunda kutubo kunda ni mbeydi kadaka o beka bara be me adama do welili mo kana alamo adama do kishili mo ko shaytanaka jamo o luminu mi blaw la fe ni beni ka koli buyani atwadi ajendo ni ma foyebe ni bla kana ga bi malo fasda bima tumar ibse ga me ka sorali ka ala fe wahyu la mauna tamashawna ngam ni willa kay ka kay yerebe ka so ala mi blala ka ba ko bita fon nga fiye shi wata ne singaran da guranga halo minu nye waliyu ye kutubu ye takwila kamo wele de fa ka soro ni wariye ni kaka de ka so yamara madimo shaytan bi tatwila ngani ni wariye ka ba opma ala de ke ikono se ba ka ba shaytan kamo imam mahdi alayhi salam amena ka wa isra alaf na fe kuma nyonya bi ke ayaba asabe akitab so to bi wa nu sebe nga abada fo shisele sambiduru akasoro ka fa aywa wuli so fe no be ga fiye be nyebla yo ma bisa wuli sade barada bara o konnana yani ka alaka yamra na ibasoro do somine do ya do nin jeni ayayi do bina rek ko kuma andi barada ba fa ne ya maramad ne mo mi voranye nyo de fa ye mi me nyo de fa ye no wi ga barada ne mo fone de aya ne ga tugo atiso aya bu ya tugo atiso oni voray do misa hanni be fana borano fe aklemita kadaka do kuti ga manana abi foye kada min ga odeni wari anil mushrikina inna kafaynaka almustazina yala bina kila fato ya bina fimo bulo bina shila ko bina ko nga nebi wasauka wa be tabta la bawla innal ladzina yaj'aluna ma'a allahi ilahan akhara ma minu misanni ulu bisinga fengora fara alaka ya ka fen wara fala alaka wera de tike mate ka take fla faranga mo dore di faraka fa sawfa yaramuna ala ko bina donne wala kan nalam annaka yadiqu sadruka bima yaquluna ne ya donge muhammadu ubeka makan gundani dusoji pumawni yel ko pumam nu ubeka o fimo ni mi dige la koy abi digi dusungun digi bela alama bisinga sa makan gulo jide noti fumo ala ko wane ya do muhammadu ni meka digi la koy wala ma bebeta afota chorba yemeni wana nyona fefe mbe akoli kono hannu ka bunyoy abeso ko torala makan jugu fe ولكن نعلم أنك يدك وسدها فسبح بحمد ربك يكون جيتك على تني على ثانية فوق وعلى تنو وكم من الساجدين فرفع في مالا يكي تيغو علي كي تفو يتيغو علي كي تاولا ولا يداورا تلا تاورا تلا علي يكون جيتك علي بني وفرفع ماك فوباو على بني وسوكا ongane ko kibi tawfa kibi tasarati kete de fasabbi bihamdi rabbika wa kun min asajidina ala sina faka ala tanu iki takasali ne wele ne baw doya baw fato fo baw mala ngolo fo baw o luru de bena ko gura kan mi saw ko kelewna ka gay seni bulo iska shitola wa abud rabbaka idama batu koy hatta yati akal yaqin
fotti nga kana yiro hatta yatakal yaqin cendo ko fo ikata sa o folini do te ni balay to amat naga to ma ko sat ni soro ni yakini o ko tede be ka fuye de kana tu ka to dangana la doy kunu kata gata lulu do yesa nga ma be ebe jitu yala wala me fata zawela ibe jipie pie ni na dangana la ti tisigi kunu kata ji goro fiu o mun jitu ay ma be abro be ga ke ira tata do me saka no yi kana bro mo yi ti fari ya doni abe ka fuye ni benna timiya be sella metaw bi me yetaw bi ye e ala bi me blale ma foye bama ali atko di yelen matige enye koro ce kana so mosa ikunu kata do ni sa maba boro goye era te cewa nga mam go kote kuna etna koyde sabali baba chamai nga sere nga kuna de honge ya ka foi bi blale bula bo abada nga tele ko dugu mimi wo mzagara mi nyemi wo misika sika ka anga tele ko dugu de anga tele ko dugu ala nyini kunda kirenga ala nyini kunda ko anga tele moriya kunda tele akira ko dugu o kama kisete jabana chilable ala to nyuma ba bulo nga tele ko dugu foi abo blaka dota eni jere mina ki nyonye ble tle do made bo ble tan ngadala tle do ble tan ngadala ibna ala ira don do ko mena ble am tala wa bi ala saga foi te e jo so de zizar ki te jo o kasro foi to ma meitlo la fa kasro be he ngo chete he jo pmodo ayde ceu be de nga cene ti soroti kisati soroti ga tema faraka e ko kota kwela tile fla tro sabali bana ibna munye ibna mume Imam Mahdi alayhi salam ala deli ka kashi ako wadra fa bikri ala deli lu fa bikri ala def abe bulo de ala fla fanati abi bulo wo ya do ngoma wona tata fi ka doriya o chebe mi o sabali tanaw hal bi niyo sabal ta ala ko nebe abe mulo fana dabale do ko mo nganga teli wa banga febela wa de febe chanye nyamuni mi ga wa abu rabbaka hatta yatakal yaqin yaqini si orman dama do aynul yaqini be ilmul yaqini aynul yaqini bi soroka dawga hakul yaqini bi soroka dawga sisi botof la koy sisi e ba do sisi va ko tasuma be mana abi dire dara damne sisi abi waya be ama magwe kata ya tasuma ya nge tasuma do re we ainul yaqini saw bulo blala kala jawa abeda na ainul yaqini na nga hakuli yaqini jawbe mi de hakuli yaqini ma hatta yatakal yaqin ala bato de abato fo kata fotaw ni meta minu fo kata atoydi inu ke ka kasuma do me ka tlo ke ka adakuri ma do me ka dake ka fenu ma do du onno kara chedo sisa ngano te ka to dangandalati borobora to kara chodi
Abubakar ya kita Umar ya kita fu era ta salama do no be kun go baroko chaw be mi bi o mala ga chaw bana Abubakar sara Umar sara ala rega ko bana chaw Umar do ke Abubakar do ke ala ko bana do we sira do re chaw siratal ladzina an'amta alaihim o do be ka fuyi kunni ne maka minu atwai di suratu far ni afra atina sawan min al mathani kwanye dakuriya wulula ndimo mini tabe aka sega kan gokoro de ba kono ala yene maka minu nyede ko ne bo afeka ko do de chebo fo muso fo disu makoro bo fo nga o minu ne ko ahwa ne ba afeka ko do e olu toro law nyenna bo raw trefara no e dabra de ebsinga bo gati jokrafe a e ma sabalde olu wiya bodo fo yakinu nana olu la ngeen nga sabal ma sumo de o ma dabe jenna nina awde do Allah tede qur'anete de misa ka Cheikh Matiani yarul mani kono ayen ne fo wurdi mine kun yere aka be fatiha kono fatiha yurajme ako siratal lazina anamta alayhim ala nema kaminunye ko lu minu me ka ko fode wa humun nabiyina ko no nyuma ne ko do wasidigo nan cetigo ko wa ma fille no mami ni o tado ka foni mei ni me jo harmani kono aju fulana foni yakme mo kana oh shewo tane jini afana hatta ya ta kal yakinu ale afana ya ayat da shi da foka ta sai ka sarka Allah sarka wa kuma wele ko cendo ko kwabe ko mei ku kana oh ne e ko late ko foi kata sa he je ba so etna sa de ina la je o yakinu be ndo fa nyuma mola saya ko te fira ke metaw mebaya ka yetaw ye ka ke cedo e o do be ka foya amma nyin ala fa ya rabbi atita sabal mu nyumi ngo ala ko noya ana aw belajele amiwe muhammadin sallallahu alaihi wasallam oh suratu min daw kanu inna haliye halibi ko kele mini sura min labaw ka no yala bado fokata i tege dak kisega kisati soro ni ma jongi ni ma chini ma washi halibi o kele an jugu ka kuma kundani juya fini dabal ni kena ganjira kini dula taw ma ka tugo abtalla ba ala mawtala ikaro ka fo surat nahli kele ne bina o wala na kele nda katana e bismillahir rahmanir rahim am dam ne gena ala toy atogami wala ma atama shamin rahmani turu ngoro masa الرحيم إنما كان غير مساء أتى أمر الله هو على كون نبوي فلا تستعجلوا أكن كرتا مساء سبحانه وسنة يليرو وتعالى واسع كرتا أما يشركون كو فهم نوبا كو فرقا كوني أكو فوي كنا فرالك أما كتا كايرا خلاصيا فوي دي كفو كلينغا فرنغا أيدا فوي وره oh eko yakinu ko foi gasa sayade foriye yunazzilu malaikata birru bi amri ala man yashau min ibadihi ananziru annahu la ilaha illa ana fattaquni ki kado ala de bi jigi ni ke meleke wala birruhi ni wahyi ala man mo ka yashau mami nyaja min ibadi aka jona ananziru ko ka fo moye ka ko ka mosadra ka jero la ka fo hey te manga tru bo yani karo ko foy kelenye illa ana fore kele fone ala fattaquni aysrani khalaqa samawati wal arda bil haqq
ta'ala amma yushrikuna sagulan dukolo ayo de da awye lay aw kamo asangoro taledo kabo femo no kama ko kadoy oh jiga la bato foi kata tikenga soro ye tikenga yewa imagara tikenga lawa imagara lawa laysa al khabar kal muayana wa laysa al muayana kal mulamasa nge nyira mbulu da tasmana kala je ay njeni ani nyaaye ndamana dafe o tekele nyi de an buri kaman fi nar wala hawla ngo farana bala isa de musa de mo musa te tasma kono de cemme tasma kono be musa nyede nga musa hawlaha e dura tasma kono aka fara ay jene ka yawa ko ma abdul jilani shi mati yani ba ka da kura lagale ko sobe kullu ahli llahi fi shughli an lillahi illa ahli tajall al kubra ako waliya ako Allah subhanahu wa ta'ala tajalli ire ako ta kwashi la koy ko bebe tulungala ya ke toydi yikere feraw la shit kana duna waliyin be aka faru illa ahlu tajalli kubra alaka dangane mew abu ko kara bisu yelete ati su koro kamo shawtani bi wala like wali ka wayu surata abe kutubu ta surata be nabi mon ta surata be kira ta surata be muhammad ta surata o ka fara be ni kira to muhammad ka wayu surata kira to ka abu yele kira to mi no sira kutubu abu yele kutubu ta surata wali gwaza o sura abu yele ameka fari nyoy okay kala wal fuka ta tikenga do soro do soro nuna folawa wala ko opma atwadi ne de bi jigi ni gemele kawla ni wahyu ye do soro wa ye meleka yewa tenga jime mebulu ye do tamba shewa do ko saduma nani kawa do noro nanawa ko ta yate ni se adabra meleka ot nay luto fay no liye ko ni odega yakini ina laje o bi kafiri sura munu sura ina laje o yakini nyumanye ko ara do fokati isa ina laje me ka furi bodda badala e tiro ka fokati isa imuna bora matiga ngasoro de bara yɛrɛ tɛ se ka taa wayu kɔ fiyewu adamaden yɛrɛ ka sankɔrɔta n'a ka ya tɔgɔ ye bonya min yɛrɛ latigɛ la o tɛ se ka taa ni wayu tɛ fiyewu o kama sura nin bɛna a walawala dide sura tɔgɔ dara ko dide didenw ka sura kana ye dide na ka dinaya amman bo amman ja se jaman da fu ngona tabe foi tala ko o danda menedo nga munde ya blaka se fena adama de unu ka ko be afrafini faraje ka dese ko dla pew munde ya blaka ko foi ma blaka ko ke fo wahayu ala ko nyi wayu de ke dide ka akata ka nanai ama fa ndo ngala ta nyove o ngala ko ayen ne wayu kren ya dide ka abi dumandla adama de faraje de farafin anya ke to ko amasa ka nyona dla ko idoma may wayu ke dide ka ya ko tega sodla kulula jiru fanana ya arishuna koni anu bi famnu la ko munu wala ma dona ko ta bela
iki ka so da bela ko ko be so mana tade jirde suya be abedu fasuluki subla rabbi nye afuye jugo mi kano bla de idama maka sira bole ne kano bla ben zulala me bora o ira madigo ko ra tonda ina beni yakhruju min butuniha amaisa a fora to mi dido mba katiki ka do ka fop mana ako dido nga o barakele ya ka ala takatula wahi mi jura ko baraka ko jura mana ako fem mi bo o dido ngelo ngono sisan o yemi sharabun pati ako kaba ko boto fla dido la dire mi vemba du vemba wasu ya bebala fi shifa'un linnas ani ajaw be nyoanye jiri kunama no tarafe jiri timma jiri atwade bashmama atwade jiri atkuso iba dido ye yere baro ka fo an morani nakoy nga do be tinya fo sorola ako wa na jabe ki ka do wash abi furakale fana ke koy aw adama do ngone ka ba bashi akadda da kono akadda fara kula akadda nengo ka ko da mata da wa ba bashi fengundani konga mune yake ka awdan aya ke tutu amasi ka tanyo nodla fara jema se fara fima se anzor la ka be me ga mana kangu fa ko gaduni bo shula wa mo deke kada ka anyeru yaro jong wala ande se ki tanyo na ke ambi se duguni tala koy nga amasi fiyo ki tanyo na ke o ma mindo anga be ko fa ko gaduni minawla fara jeba ke te fara fimo ke ko ba to min yata yadama wahyudo ngawdira ko muhammad nana wahyu tiga adama dewna cewto ni ti wahyu soro ena la ci yese ga ala mayewa ay itisiga dalali kew anyamo la itisi ala maya ka nyamo fi ni wahyu tay ko ma wahyu tiga rangalo no ni mbabu kale na ya imae ala ko yunazzilu na fare ko ela bato fugati tienga soro ko korte ko seyade i tienga soro mete soro ala seyani soro seyam mi ka melega bina kafir wa bina islamamo yo mana o tete ngai tenga ine yunazilul malaikata bi ruhi min amri ala man yasha ala bi wahyu de ke wahyu mi ko melega bla bi ruhi ni wahyu na la ka yamore ala man moko ka mami no ya ala ja min ibadi aka jona jino ko wayi tigara tigabe mi bitadle sini nala sanamo amna ayat tawere gren naya labe baw ka do ka fo qur'ana de ko wahyu matige qur'ana de ko cide ma ba on gande wani wahyu rete so rete chere ay etsiga yito etsiga metome kaba ko do itise khala what is it oh sin inshallah ayat tawra bi blan ngoro halbi ko mo hakli jigi hakilangolo no wahyu tige abi adama debla baganya yoro mina kan ka dumuni ke ka jimi ka boy ka nyene ka barake to je yere ni ya yoru yeba mina te foy warato ko fa ina la ce o nyina ma be bi nyina ma ani falu be kena ani so be kena ulu fuza kada ka yele kero ulu ka ulu so mina on de tagra fejme ha ni femena to enne ne ba onu gonyona amando ya ka yenga ya la halawi kame ode cheyai ode tigangai no ta dine mina odine langulu ko telephone wati sira odo amisi aka ango ka tarifu sebeni minge mogo ka do ka fo
arawadi ni bani yer la ki jigi dama waraka o yi shudo ne de taraku mi aka sebe ni a nyamaya be sigu missionnaire bulu la missionnaire bulu sikaso on beni misemana mun moni hay olubu tatmo on da sebe ne de la ngawra yakina fo an dey kasura on de be wawnde yake katla ko ubna mu sebe ubna mu fo no be ga fo addi sey na kamalo ina kala ne do ko be non ara ko na ngile kelam ko be man nga mena ngo kameno bala to wadi onge balu kameno balaw ata duta ko o seben damene o mana mi be ga sab lal fe o bi do to mo ola amta jigida dal ta seben daga kolongo bal ta seben danje ne be kan mi wono ngile malawa jero de rat man rencontrer o bo kala mo o balaw talaw an ya ba waski jenni ngumbe o balawa ambe kayru kam mingira an nyaw nyena atwada ammo be albe kaka wulika sebenu ke aba ko ba ka sebe ataji daga mai ay ne ka mo fam de mi ma ka sebe o do warade alhamdulillah galu kan ngana soro aw yen bara de ka ba o kuma bu tatata aw tanyela meno de bismillah alhamdulillah watina miye Tahir. Assalamualaikum. Boleh tolong ni? Alhamdulillah. Bismillah. Ajarannya. Alhamdulillah. Amin amin amin. Alhamdulillah. Lama. Tahir ka telefoni tigara Assalamualaikum. Alhamdulillah. Kau boleh kau pergi? wala fana tak Tahir do Bismillah. Tafadhal. Waalaikumsalam. Aha. Alhamdulillah. Bismillah. Aha. Aha. Amin amin amin. Amin amin. Aha. jando ale aka dakurunyaw akunya ni ale cabinet lena Assalamualaikum. Aha, bismillah. Bismillah. dobe Kau boleh kau pergi? Aha. est-ce que rigole de avec les mains anda le meu atime
cɛ dɔ a dɔn k'a fɔ adamadennin ka ala ɲini i bɛ ala ɲini ni mun ye i b'a ɲini n'i sen ye i b'a ɲini n'i da ye i b'a ɲini n'i ɲɛ ye i b'a ɲini n'i tulo ye nin fɛn o fɛn ni ala ye nun dɔ i la n'o ye sɔbɛnɛ ye ala bɛ ɲini nin bɛɛ de ne ye ala ɲini n'o bɛɛ ye siga t'a la a bɛ laban min na e yɛrɛ bɛ kɛ ala ka ɲinifɛn de ye sisan ne kɛra ala ka ɲinifɛn ye o tuma na e ni ma da min kan i tulo ma a tɔgɔ de min a tɔgɔ i dusukun ma da min kan k'o ka kɛ i sen ma ɲɛsin min ma o bɛ kɛ ala ka laɲini de ye sisan ka d'a kan e yɛrɛ kɛra ala ka laɲini ye o kɔrɔ ye e yɛrɛ ka miiriya foyi tɛ foyi ye fɔ ala o tuma e bɛ kɛ ala ka maa kɛrɛnkɛrɛnlen ye n'i ma fara ka dimi maakɔrɔ bɛɛ i bɛ kungo s'a tigi ma ka d'a kan ala bɛ dimi a tigi kɔrɔ o kama a tigilamaw bɛ fa ten fugɛ dusukunti k'olu la k'u dimi fo n'a kɛra dantɛmɛ ye n'i kɔni ye da tɛmɛ u b'u bolo sin ɲɛ na ka d'a kan u dusukun yɛlɛmana kojugu y'i sɔrɔ nka o ti sɔrɔ tulonkɛ la o kɔni sɔrɔ maa min ni a kɛra i n'a fɔ a tɛ diɲɛ kɔnɔ yan ni ala ye o kɛli o farifɔn o sabali maa min ma a banna o tuma na e y'o min kɛ o tuma na e yɛrɛ hakili bɛ k'i ka denbaya ye min o tɛ e ka denbaya ye bilen e ka denbaya kɛra ala ka denbaya de ye sa sababu fɛn fɛn b'a to ko e ka denbaya balo walima tɔɔrɔ t'a sɔrɔ ma ka taa ala yɛrɛ b'o kɛ ka d'a kan e y'ale kɛ ɲinita ye o tuma ale kɛra e yɛrɛ e ka ɲinita de kɛra ale fana ka ɲinita kɛra e ye o tuma na e ka denbaya ale yɛrɛ de b'e ka denbaya ta sa ale de b'i mɔdenw da o kama a ko wa tawakkal ala hayyi allazi la yamut hali o maa suguya salen kɔfɛ ala bɛ jɔn a mɔdenw n'a fufa f'u ye u ti dɛsɛ balo la fiyewu u ti malo nka o lemaniya sɔrɔli anw bɛ taa avenir de ɲinini fɛ ka karatu caman kɛ k'i denw n'u mɔdenw nin kɛ ko yɛrɛ o sina k'a bɛɛ da ala ma ka t'i da dugukolo jukɔrɔ ala bɛ k'o ka denbaya ta kɔfɛ e kun ye jibi da min kan ko avenir o bɛ niri nara la o bɛ taara tahiru ka kuma bismillah fadlan wa alaikum salam bismillah alhamdulillah insyaallah insyaallah alhamdulillah nɛgɛ tarawele ya masha Allah an ka foli bɛ tarawele tahi tarawele ka dakurunya o ye ko jɛkulu wuli mɛ hakililatigiw wuli mɛ hakilila kuratigiw wulilen don k'a fɔ kuranɛ yɛrɛ kelen pewu de baara ka kɛ n'o ye hadisa ko tɛ tiɲɛ ye seliba ko tɛ yen juma ko tɛ yen selinjini ko tɛ yen nin bɛɛ ye kow ye min tɛ kuranɛ kɔnɔ tiɲɛ don an y'a fɔ an bɛ taa kɛ jamana ni ne ko halaki dɔ b'a nɔfɛ tuma bɛɛ a bɛ a yɛlɛ ko filɛ n tɛ halaki yɛrɛ ye wa maa min b'a fɛ ka faamuya ta kuranɛ kɔnɔ a yɛrɛ ye n'a ma kɛ ni alakira ye e b'o bɔ min fo an k'a dɔn ala ye kuranɛ jigi muhamadu kan ka tila k'a fɔ a ye a ladege ne ye ala ye aw ɲɛ tɛ n na a tulo tɛ n na n ka kumakan min ye n y'a jigi maa kan min ye a dɔ ye aw tulo b'a la a ɲɛ b'a la sen b'a fɛ bolo b'a fɛ a bɛ dumuni kɛ a bɛ dimi ɛlɛn adamadenya la o tuma na a ye o ladege kɛwale la kuranɛ warawaralen ale de b'a kɛ k'a jira n'a y'a sɔrɔ ko muhamadu sallallahu alaihi wasallam ale ka kɛli k'a walew jira k'ale ladege ko o tɛ wajibi ye ala tun tɛ kuranɛ jigi an dɔgɔw a tun b'a fɔ bɛɛ b'a faamu i tɛ faamuko la nka maa dama jiginna dɔ kan ko k'o ladege e ko seliba ko tɛ tiɲɛ ye jeni de ye seliba kɛ k'a jira i ko sunkalo seli tɛ tiɲɛ ye n'o ye selijɛni ye jeni de y'o kɛ k'a jira
iko ka taa su tigɛ a tɔgɔ ye di tile ben waati la ko tɛ tiɲɛ ko ala ko su e de bɛ arabukan mɛn muhamadu b'a mɛn daminɛ bɛ su la laban bɛ su la o n'ala kɛra su tigɛ su daminɛ na n'o ye tile bɛnna su de daminɛ na e ko ayi k'a fɔra ila leyili e de bɛ arabukan de bɛ ka tɛmɛ ala kɛra kan a fɔra ila zulumati leyili wa hatta iza ala azlama leyili wa fo su ka dibi dɔ de fɔra kuranɛ kɔnɔ wa n'a fɔra su ka ban kabini tile bɛnna su daminɛ na wa ala kɛra su tigɛ o waati de la nka ne ko mamadu ko bɔra a la a diyagoya la o tuma na a banna o seli ta cogo min ne b'o kɛ o bɛ kuranɛ kɔnɔ de ni muhamadu tɛ an bɛ ka kɛ cogo min i bɛ taa min masalan seli ta cogo min bɛ kuranɛ kɔnɔ wa iza kumtum faghsilu wujuhakum wa aydikum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa aydikum wa arjulakum ila al-ka'bayn ne bɛ kuranɛ kɔnɔ ɔ ne ko muhamadu man ka ladege a y'a fɔ a tigilamaw ye u da nɔgɔlen don u n'u boma don ni ko muhamadu labila ala bɛ lagosi dɔ s'i ma o e ma min bɛ kuranɛ kɔnɔ wa da mugurili siɲɛ 3 o bɛ kuranɛ kɔnɔ de a jiginna muhamadu min kan ala ko k'a y'o ladege muhamadu y'a dɔn o tuma na fagulu wujuhakum n'o fɔra ka ban o tuma na nu min ni wo b'o la o ji kan ka kɛ k'o fiyɛ ka don fɛ k'o fiyɛ ka bɔ da min n'o fana ye wo ye o tuma na o kan ka muguri ka bɔ fɔlɔ de nka ne ko muhamadu ko hadisa ka bɔ o tuma na e bɛ taa n'a bɛ seli ta a y'a ɲɛ ko ten a nu boma a bɛ seli la a da nɔgɔlen a kana da muguri dɛ i bɛ kuranɛ ka tɛmɛ muhamadu kan n ko cɛ dɔ de bila ko k'o ladege tulo bɛ kuranɛ tan la wa muhamadu de tulo a kɔnɔna na ko ni ale y'o de kɛ ka jira ko a kɛcogo ye nin ne ye ala ye kuma fɔ a kɛcogo ye nin ne ye ko muhamadu ko bɔ a la e yɛrɛ de ye muhamadu ye wa wala tukhafid biha wala tajhar bi salatika wala tukhafid biha u kɛmɛ k'o ta k'o ka taa u taa arabu kan nɔnɔ yɛrɛ da wale to ko a fɔra de ko i kana seli pɛrɛn o i kana don ko a caman ta o tuma seli bɛɛ kan ka pɛrɛn dɔn k'a fɔ a mankan yɛrɛ man ka bɔ k'o tɛ tiɲɛ ye ala n ko cɛ ye san 23 de kɛ a bɛ seli mɔgɔw ye su fɛ tile fɛ a bɛ ye k'a fɔra tukhafid biha a ɲininka yala a bɛ kuranɛ kɔnɔ wala tusirru biha o de bɛ yan wala tukhafid biha kɔrɔta mun ji ta k'a lajɛ ni banabaatɔ dɛsɛra a nɛngu dɛsɛra tuma na k'a da wale to o de ye tukhafid o tuma na k'i kan'i jɔ k'a k'i n'a fɔ nɛngu di kun o de fɔra nka i kana gindo o bɛ kuranɛ kɔnɔ o tɛ yen nɔ wala tusirru biha o tɛ yen dɛ ka pɛrɛ ka dɛmɛ o de ye jaharu ye ala ko kan'o kɛ ɔ ni ala kira ye a tɔgɔ di pɛrɛn dɔɔni gindo taw la e b'a fɔ k'o tɛ kuranɛ kɔnɔ e de bɛ arabukan dɔ ka tɛmɛ ala kira kan a ka ɲɛnamaya dana tile 1 de ma wa su 1 de wa n ko san 23 de kɛra e bɛna yɔrɔ k'a dɔ bi dakurunya kelen tukhafid ye banabaatɔ dɛsɛlen tuma na f'a b'i da waati ala ko kana i jɔ ne ɲɛfɛ k'i b'o kɛ o de wala tusirru ye wa a fɛn fɛn bɛ ŋanaŋana kana dɛ u ni ahmadu ma ɲɔgɔn sɔrɔ fɔlɔ inna lillahi n bɛ segin a kan an ka jɛ ka mali kɛ dugawu kɛ mali ye kɔntɛ ko caman bɛ mali la dɛ wa halaki a kuma bɛɛ bɛ yan halaki ko de bɛ kɛ yan minnu y'u sen da kuranɛ kan olu fana b'a purupuru kɛra kɛrɛfɛ silamɛw yɛrɛ ko seli tɛ silamɛ ye silamɛw yɛrɛ ko sun ta ye silamɛw yɛrɛ ko jagabɔ ta ye k'o bɛɛ ye maasɛgɛ ye o tuma na mun na an fa kɔrɔw ta y'a ye o wa y'a ye u y'a minɛ yɔrɔ min nka n jɔ bɛ silamɛw la dɛ a to bɛ dɔnnibaaw la a bɛ fɔ don min seli tɛ silamɛ ka seli lagosi silamɛ kelen bɔra ni min bɔra tigi k'a kɔrɔta an bɛ se ka foli di cɛkɔrɔba kelen ma o ye dugure de ye ale n'a ka cɛkɔrɔbaya ale kelen bɛɛ de y'a dɔ kɛ kosɛbɛ hali n'a a tɔgɔ di a ka kumaw fariyara la nka maa kelen min y'a kɛlɛ kɛ ni dalu ye o ye ahmadiyaw de ye ɔ n'o ko tɔw farala ɲɔgɔn kan bi ka na silamɛya yɛrɛ bugɔ sen da kuranɛ kan ka an yɛrɛw ka ko kuma fɔlenw k'o ta k'u jɔ n'o ye an ɲɛfɛ an b'a k'an yɛrɛ la ne m'an ko ko dɔ bɛ mali nɔfɛ seli ta ye sun ta ye jago ko si ta ye muhamadu mana n'o si ye mun de y'a ye kebetu ko ko an bɔra jɔsɔn min na k'o de y'a ye an ka sɛbɛn maakɔrɔ ka ko ma n'o kɛra sanji bɛ na kosɛbɛ bɛɛ na nafolo sɔrɔ bɛɛ bɛ se ka nafolo sɔrɔ i y'o ye jamana jumɛn na
kabako de ansoro de wa no ba bela na mi se ga ga se ga ko amina fa nya ko politician yero tugumi domini ya fo ya soro ube nyana mado ay segi Umar Konare Alpha Umar Konare ta ya fa ni Musa fe tumani ta ya fa ni Musa fe ibega abbe ka nyonga akasigi aka faso yi modde yakono ngalo ni namaro de kera joro kamo nafulo kamo to kamo kan kaloda Musa la ka wuli ka boy wo anflo kolo de la nga Musa ma se ka kuma do cheme ngumana e banugo na nyare afana malame odo ni sabi ko fe ngalo na kere ka eski akata ya fanyi ni nyove Musa jamana ka bosa ai ne kan ngana malu ne ka malu jamana ka bo ayota ala manango ibega tarabe fe anu bes giraw hanu ma se ka ke ko min da fole ngawe nyonye kede salamadona ba odade be awla anyu ko kuma folin jama mi salamaji ube ko tabi ka ngandiga nay wode be kemitu bulude don ba ti nyonye jong wala ni mayum borgo to len nawti foy gew neni voñi na mo on ma ñe vo asro toydi ne su jalle do ko dugu bino ke be ko bi takada salamiya ko mona chena ma foni sabaye obi mungela tere e wa silama de an yuru ta nyama yaw labi an ga kuma de be ka taka ka an zo nay ka silama so ka Muhammad so nay afo do makasa na fara al ulama wal umara ala kara ko ni jamakulu fla ko no ulu chena jamana halakira a nyabe bodala mallami dina halakira ka dina ka febe ka sida qur'an ka Muhammad ne ka o kebo be ka anyuru ka kuma koro ta kanda tutew ni amera tije bisa ka kuma na tiga kuma misya ka yakubu dugure ale bisa ka bo engrais fe ki yuba ko na dina toshite be dade besra na falinya do sette selama kono fo santana fo tan sabana on ne ya be fese kabina wati kabla kana kan galodo soye kene radio be chena on vane na mbane na ka ke dongle ya radio la mali justice ki ma yo feno fa yamna halakli la justice malienne ani autorité malienne ani bureau de zulama de malien mali de be halaki nouve ukanga puma kodo la direct tutma ningara dongli ya do kane fanne ka bane dugure fana bete ka ke dongli mashima puma fanne banne masebe moni be op mana afa amase sanga ci fa ñoñi misi aka ñar la ko ay wuli aka bandugo ñare aka toydi atu suma aka buru kono sa ay wuli ci aka bandugo atoydi ka ñara fi bo mola tiens fo ado atlo goma atlo magma basro mama soro minya deme me aw be ya ka tiens dara kene ka ati wuliwa aka famo deme ka jamana kishi do kera ya nyere kun ayo to ya ka ya jamana din do bo aw fana bete aw nyini parti nya aw nyini bolo faranyo ayo boy islam ay yere kungulo de be bolo la anga je o kuma na minye mi voni tiete o ka je jongwala ne ko ni tulunga bato ne wala man ndimine ko no wala man ngoy na nyen ne fo o ko ma wuli gara ko kasiri koro jeni abe munye ko do fura dimina dine ko kunde subhanallah mali ko bango ko juguba ala ede tayde sugunyi se goka gula adama de mode wonande ma se wona te nyata lable fusir la anadi hew poltimo we mali firi on vona dina firi ka nyira soro aw te ga tlo kanabi foi te kemiti da angani kuma kundongo ubu sisi odega ni go mayna ay rugo qur'an dina boliso ngala o boliso nga ma fo ko boliso mo qur'an be se ka sa on va ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un jenne ya fo wano ya fo pian nga tian fota malla de nane ma tian fami halakiya o ebu pimen na jabari qur'an dina boliso mala arabu fara fu boliso ka kamina ko qur'an dina nona on fara fu ma so ya atwadi contre bien fin atwadi
sama kila ko ka fen doy di fe bala sabale bala kulbar amara tanga kade o nu ko la ko qur'an ma sa ami mu ko anyu ko jina boli songa no inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mi ko mal don bawe ay danga boli du tlam fa nga ñoñi ni ñoñi ra tala de diko e mahmud diko en usman madana haydara ay wuli ay ñoñi choufe aka salama da nya ko raka ñejibo aka kosegi aka dabalu tige beke joy ka jong wala chena ni nga manye o ti foy ke na ma ka mal tarifu ba to so de wana ya ka alhamdulillah masaka son kabo masaka sutra kabo masa ba son ka de uzo ka mo de uzo nga nan dorata akil ko brife ma sutra ala ta sutra na ide dina chena atlela ne ku note fana ma chen fatigi ni kele no do muna kele ma chen fay mi e chen fay muna mo de ma do e ma mo di ko beni e usman hadara meni ay dina la jaka kala kama aflaka sigi do la ma shite aka tashi nga fa flani fama o ta foraye nyalla ko touré ka ata foraye sumulu bay ngono be ki tata kala je faso ingamo ay rute halbi ala malif la ni ga hina nyay se ngodu sumu be ala de bolo o noya anga ma fo len nuñi mildi do jole abana pew ma la cia assalamu alaikum ami ro fana fo jiya me ka tafsir ke rola e ami segu fo sigaso sa kucala kulugoro kita jema dijeni kay kolonje fana buguni fana ma nyina do na nyina ngara mino akado ka fa nyina na de bawa kante iga fulbe inshallah sama gani jitu sanama iga fulbe sama rubu ka fulbe muhammad damele atwadi segu damele ni nyekote ci faru fone me nga nyego de ma ñman nga dugu toydi berta karam go atwadi amode ko de ko dembe bli dende bli ko modo de be nga foli baye matumo almami suleiman pati nis kasru ga koro kera sa ko te pati nyangwa sura bano fe fa anga fulibe inshallah taala ande ga beta to mo gomindo go almam de nge anga fulibe inshallah jene ka fulibaye murjanga anga fulibe nye don dugu bawe sew ko fuligera to moktu fulibaye inshallah taala aw ye aftu tige wode kam bi amepma opma al fadlu lil mutaqaddimina ni yaw ka foli aba zama dawla ay fazo sama dawla brawli chando go anisa sama don yo go chando ay assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh